Ni mɔgɔ min e bɔra jamana de la, e sunnen don, suntigɛ surunyana, i bɔra jamana dɔ kɔnɔ, i taara bila jamana dɔ tile la, i b'a kɛ cogo di? Misali la, Mali sun bɛ tigɛ 18 heures 45. Bon, e bɔra Mali 5 heures, a y'a sɔrɔ 18 heures ma se, e taara bila jamana dɔ ka 16 heures la, e bɛ ko cogo di? Tant que i taara jamana min na, i bɛ compter o de la k'i ɲa to tile la, i tɛ min, i b'i ka suntigɛ bila olu ka suntigɛ de la. E bɔra jamana min na, o tɛ compter sunkalo la. Hadamaden kalo sunkalo y'i sɔrɔ jamana min na, i bɛ compter o de la. Misali la, sunkalo laban, i taara jamana min na, i bɛ compter o de la. Tile fana laban, i taara jamana min na, i bɛ compter o de la. N'i bɔra yan, i taara bila jamana dɔ ka sejɛri la, donc i bɛ o de makɔnɔ. Summa atimmu siyama ila layl, tant que tile ma bin, i bɛ compter o de la. A b'o cogo la fana, e bɔra Mali ka sejɛri de la yan, e taara jamana dɔ ka tile bin, taara bila jamana dɔ la, tile binna, i b'i sun tigɛ. Hali ni Mali ka sejɛri de, i taara jamana min na, ni tile binna dɔrɔn, i b'i sun tigɛ o fɛ. I taara jamana min na, tile bin wagati, i bɛ compter o de la. Ni u ka tile binna, i bɔra jamana min ɲɛ ɲɛ de wa, i bɛ min olu de nɔfɛ. N'u ka tile binni taradara, i bɔra jamana, o tɛ compter, i bɛ jamana min, i bɛ compter olu de fɛ. Awa, to dɔnnikɛlaw ko sunkalo laban kɔnɔ bɔ cogo de la. Sunkalo, e y'a damina Mali yan, e sunkalo laban, e taara jamana dɔ la. Mali ye sunkalo ye, Mali ye ewa salincinin kalo ye, e taara jamana min na, olu ma kalo ye, i tɛ min dɛ, i bɛ compter olu de, i bɛ olu de makɔnɔ. N'u ye kalo ye, u salira min na, i bɛ min, mais i tɛ min Mali nɔfɛ. I taara jamana min na, i bɛ compter olu de la n'u ma kalo ye. Bon, hali n'a y'a jini, hali ni a y'a sɔrɔ e bɛ 31 de sali e sun sisan, misali, e bɔra 29 la Mali, e taara 30 dafara, parce que a y'a sɔrɔ Mali ye kalo ye ninnu ye, olu ye kalo ye, Mali ye kalo ye ninnu ye, e taara olu fɛ, olu 29 ma kalo ye, Mali 30 dafara, e ye sun ta Mali 30 dafara, Mali min na, mais e taara dɔn yɔrɔ min, olu ka 29 de, olu ye kalo ɲini, ma a ye. Hali ni e ka 30 dafara, i bɛ 31 sun nɔfɛ, i tɛ min, i bɛ sun, i bɛ sun nɔfɛ dɛ, parce que i bɛ jamana min na, i bɛ compter de, o ma kalo ye, i bɛ sun nɔfɛ dɛ, hali ni kalo bɛ k'e bolo 31 dɛ. Bon, a b'o cogo kelen na sisan, ni e bɔra yan Mali yan, olu ye kalo ye, ninnu de ye kalo ye Mali ɲɛ, e taara jamana min na, kalo laban, olu ye kalo ye Mali ɲɛ, olu ka 29, o bɛnna Mali 28 ma. Olu ka 29, u ye kalo ye lajɛ, u ye kalo ye. Mali ka 28 bɛ se ka kalo ɲini wa? 28, u bɛ se ka kalo ɲini yɛrɛ wa? Mais ninnu ka 29, olu ye kalo ye, a y'a sɔrɔ e sunna Mali de nɔfɛ, e bɛ 28 de la, i bɛ min nɔfɛ. Ni sunkalo tɛmɛna, i bɛ kelen sara. Tant que minna, i bɛ compter olu de la, i bɛ min nɔfɛ. Olu ka 29, n'u ye kalo ye, e bɛ mun nɔfɛ? Mais e ye 28 de sali, kalo tɛ kɛ 28 ye. Ni sunkalo tɛmɛna, i bɛ don kelen sara ka 29 dafa. Donc dɔnnibaw ye nin de fɔ nin masala la.